Gueta Adama a kan ka dabila ka sababu kɛ tiɲɛniba de bɛ ka k'a kɔnɔ parce que mɔgɔ caman de bɛ juguya kɔnɔ kelen a maɲi marié fila yɛrɛ ma fɔlɔ parce que a bɛ ɲama de lawuli ka tugu muso kɔ o ye an ka tabiyaw kɔnɔna ye parce que pourquoi n'an tora ka nin ko sugu ninnu kɛ an t'a kun dɔn a bɛ ka tiɲɛni min k'an kun o bɛɛ la an tɛ segin an kɔ n tɛ fɛn dɔn mais n'a kɛrɛla siɲɛ kelen kan ka dɔ sa mariage jumɛn deli ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ko dégâts dɔ ma bɔ a kɔnɔ a mariage ka dɔgɔ donc o de la ne t'a fɛ n t'a fɛ a tɛ bɛn sariya yɛrɛ kɔnɔ. Sisoko Abdoulaye M cortège in filɛ nin n'a dabilala bon jeunes a bɛ kuma gɛlɛya ye yɔrɔ dɔw la parce que compétence ni endurance min bɛ mɔgɔw la ani vivacité min kan ka kan na mariage kɔnɔna na bon cortège in de b'olu apporter bon ni o fana dabilala sisan kɔɲɔ kɔni mariage kɔni bɛ kɛ mais fɔlɔ a tun bɛ k'an bolo cogo min na a tɛna k'o ye tuguni donc o yɔrɔ la n'a dabilala o bɛ kɛ gɛlɛya ye yɔrɔ dɔw la sinon conséquence b'a la parce que accident ni fɛn ninnu olu caman b'a kɔnɔna na mɔgɔw bɛ bana dɔw niw bɛ to a la bon o yɔrɔ ninnu fana ye a gɛlɛyama yɔrɔ kɔni ye mais o bɛɛ la a dabilali kɔni an b'an janto yɛrɛ sinon a dabilali kɔni man ɲi.